Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn wajibate k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ wajibate a bɛ jamana kunnafoni de maana hakaja ni sɛbɛnnikɛlaw y'a ɲɛgɛn dabaji karamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ wajibate k'a dɔn anw da ye k'a bamayɛlɛma bamanankan na jamana den bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ i k'a dɔn sisan b'a sɔrɔ n terikɛ ale b'i lɛrɛ Amadu Jalo a tulo tɛgɛlɛ jɛlen don min ye lɛrɛ ye kan kɔnɔna na sisan b'a sɔrɔ lakanabaa fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen tulo fɔlɔlen bɛ kunnafoni min n'a bɛ bɔ an da ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka foli b'u ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate nɛgɛw kɛrɛfɛ n'a ye wulikajɔ kɛ sisan i k'a dɔn an b'an jɔ a kunnafoni sisan Jeka pip k'a feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Batungara n b'a la cogo bɛ di wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye wajibate k'a dɔn tile fila in na min ye Bamanje jɛrɛjɛkulu ye i k'a dɔn u ka wulikajɔ an ka jamana faamaw nɔfɛ ka taa se jamana den minnu tɛ sɔrɔdasi ye a fanga bonyana kosɛbɛ nka min ye sɔrɔsikulu ye u ka wulikajɔ ani cɛsiri o kɛra sababu ye i k'a dɔn gɛlɛya ye k'a dan sira la sabula min ye Bamanje wale o ko min ma attaque kamikaze min ye firun ka bɔ Gawo i k'a dɔn o b'a la min ye batun fana ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra waati kelen dabɔngama don min ye Gati Gati o ye jɛrɛjɛkulu min bolofara i k'a dɔn n'o de bɛ laman bala bi min kɔni ye civil gansanw ye u ka gɛlɛya talen don k'olu de sɛgɛrɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a bi faamu chef d'état-major général o ka ɲɛfɔli la a ko min ye ta de donnen d'u la min ye jabalaw ani u bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min i k'a dɔn yɔrɔ caman de tiɲɛnen don kabini o kɔni kɛra sa u bɛ haraba la fa bɛɛ fɛ u ɲɛ mana se yɔrɔ min ma baw i k'a dɔn u bɛ se ka bin o kan ten o de nana kɛ sababu ye i k'a dɔn Banba sɔrɔsikulu jabala dɔ bɛ yen min ye Gawo fana ye sɛbɛnnikɛla ko awa juma tɛmɛnen u nana wulikajɔ boloda kabini sɔgɔmada joona général de division Umaru Jara ka lakali la min kɔni ye wulikajɔ ye joona sɔmin kɛra k'a fɔ nin Bamanje wale i k'a dɔn a barika ka bon kosɛbɛ min ye marifajugu ani marifa belebelew minnu tiɲɛni nɔ ka bon k'u to yɔrɔjan fɛ i k'a dɔn u y'o olu de yari minnu fana mago t'u ni na u ko minnu ma kamikaze olu fana nana don baara kɔnɔ o foyi kun tɛ nin ko in ɲɛnabɔ sa ni avion tɛ avion minnu bɛ nɛgɛden yari sanfɛ u ka teli wa u nɔ ka ɲi sɔmin kɛra min kɛ k'a fɔ nin ko in bɛ sen na sabula bingɛlen bato kan sɔrɔdasiw minnu bɛ k'a kɔnɔ joona an ka mɔgɔw ma gɛn u y'a dabɔ a kama sabula u b'a dɔn sɔrɔdasiw ka bɔli ani maa caman tɛna sɔrɔ k'a kɔnɔ u ye obi n'u ko law wajibate yan ka di yen sɛbɛnnikɛla ko nka n'u b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw ka labɛn n'u ka dabali tigɛlen don nin bɛɛ lajɛlen kama i k'a dɔn ayiwa avion nana y'an ka kɛ min kɔni chef d'état-major général ka fɔ la ni min ye Bamanje ye ka tasuma wuli la hali n'o y'a sɔrɔ u ye tiɲɛni kɛ u kɔni ka baara danna sira la wa maa caman ni de tora la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bɛr fanfɛla ye Bɛr kabini don min sɔrɔdasiw kɔni ye yen minɛ u daganiyalen donna ye ka da la k'a fɔ lafiya da t'u bolo sabula Bɛr kun y'u jabalaba ye u ka dabalijugu ni fɛɛrɛjugu caman de tun bɛ tɛmɛ Bɛr kabini yen kɔni minɛnniw na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ kɛlen don Mali fa bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko janto yɔrɔ la kɔrɔkɔ ka di bato in kɔni i k'a dɔn a cɛnni fanga bonyana kosɛbɛ sabula min ye Banbayanfa ye ani ka taa min ye Gawo Tumutu Sorase k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye damangama de ye sɛbɛnnikɛla ko a kun de ye jamanadenw ja ka siran sabula jasiran wale de b'u bolo a kun de ye jamanadenw ja ka tigɛ malidenw ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ man kan sɔrɔsikuluw kɔni ni Mali sɔrɔdasi ma ban i ka da la k'a fɔ min kɔni ye nin ko in gɛlɛya ye i k'a dɔn a bɛ duga min ye soutien à l'islam aux musulmans Jésim ani Jenim ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ bara kelen kɔnɔ min kɔni u tɛ denmisɛnnin don u tɛ muso to sabula olu ka Bamanje wale talen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen de ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA o fana tɛna jɔ fiyewu lundi fana maa min ye sɛbɛnni kɛ o kɔnɔ sɔgɔmada na a tɔgɔ ye ko Masiri Jɔpu karamɔgɔ Dabatungara sibiri tɛmɛnen min ye Mali ka pankuru dɔ bɛ n'o ye kɛlɛkɛ
kɛlɛkɛ pankuru ye sibiri tɛmɛnen o ye yara min ye Gawo ale marabolo la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ kɛlɛ de kɔni wulila Mali ni Bamanchu cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara kabini don min na an ka kɛlɛkɛcɛw ye bɛri minɛ don min na o don fo bi o ma se ka bɛn abada Bamanchu ma min ye tasi dɔn ɲami n'o ye Jadiso ale ni Sema baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen kolosa mɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bato min n'u ye ta don la karamɔgɔ Daba Tunkara ba da la k'a fɔ n'u tun b'a don ta sikɛ a ko min kɔni y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo in tile 9 ma min kɔni ye Bamanchu ye u bɛ ka ye an ka dugu caman na sɔrɔsiw kɔni y'a lajɛ n'o ye sanfɛ kɛlɛkɛlaw ye armée maaw karamɔgɔ Daba Tunkara u y'a lajɛ sa pankuru ka se k'u lawuli ni ka taa mugujugu ka shuru ka ni k'u silatuni sɛbɛnnikɛla ko min ye chef d'état major de l'armée de l'air n'o ye colonel Alu Boajara ye ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nɔgɔ bɔ kuma la k'a yira k'a fɔ kuma dɔ bɛ ka fɔ min ye réseau kan karamɔgɔ Daba Tunkara malidenw k'u togo dɔn a bara ta kolokalakan don kisɛ ni jabatɛ kumaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma jɛlen ye min ye Mali ɲɛma olu de ka kuma don karamɔgɔ Daba Tunkara mɛn dan ye mɛntigila ye a ko n'olu ye fɛn fɛn fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye tarafatani ye k'ale bɛ min fɔ jamanadenw ye min bɛ k'a fɔ ko Bamanchu n'o ye Sema maaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu de y'an ka pankuru gosi k'a bin duguma ko wuya fuin don ko tiɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel n'o ye colonel min ye chef d'état major armée de l'air ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale de kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ Mali cɛdenw bɛ baara min na a ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ko min ye jamanadenw ye an ka hakili sigi karamɔgɔ Daba Tunkara baara minnu dɔnna dɔɔni tɛ tɔto foyi la n'Ala sɔnna ma maa minnu bɛ ka Bamanjan ta ka Mali sɛgɛrɛ u bɛ nimisaw ka kɛwale la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni pankuru min wulila karamɔgɔ Daba Tunkara pankuru de tɔgɔ Sukayino i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye pankuru yɛrɛ sanna nin y'a san 1 sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a la nin y'a san 1 sabu janvier kalo tile 19 san 2022 Mali ye pankuru minnu san pankuru in a kun b'o la a ko min ye pankuru in ye i b'a dala k'a fɔ k'a bɛna nana Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ kɔni t'a bolo o de ye ka wuli ka taa mugu yuru Bamanchu kan a ko min kɔni ye wagati de kun tiɲɛnen don kosɛbɛ n'o ye san kɔni kaba kun durudaralen don wa su kun kolen don sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ pankuru n'ale bɛ wuli waati dɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara ni sanfɛla togoya man ɲi a bɛ gɛlɛya don a ka baaraw la nka min ye pilote ye Mali kanu kama min ye chef d'état major ale de y'a kuma fɔ pankuru bolilaw y'a yira k'a fɔ hali ni pankuru bɛ bin n'u ye k'u bɛ wuli ka taa jugu kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye pankuru u y'a lawuli gɛlɛya kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara kun kan ka baara min kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban pankuru natɔla dɛ o tuma ka min kɔni ye pankuru ko gɛlɛya dɔ de y'a sɔrɔ pankuru bolila n'o ye pilote ye karamɔgɔ Daba Tunkara o sina ka pankuru lajigin dɔɔni a selen duguda fɛ ka sin k'a fili ka jigin ten k'i pan ka bɔ a kɔnɔ k'a pan ka bɔ a kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ nin ye tiɲɛ ye ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin de ye kuma tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye pankuru bolila ye hali kala maa wagasi ko a dafalen bɛ kan kɔnɔ nin waati la wa k'a ko tuguni k'u ka pankuru lawuli tuguni k'ale labɛnnen don ka don o kɔnɔ ka taa jugu faga cɛ don kunnafoni filɛ hali an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛnni don Bojuba tɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdangura o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Jibril Keita dɔw k'a ma ko FAS o don FAS ko jamana ma gɛlɛya sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ani jamana densɛbɛw ani minnu bɛ taasi ni jamana ka hɛrɛ a n'a ka ɲɛtaa ye bɛɛ lajɛlen tɔnsi bi jɔ wa bɛɛ lajɛlen b'i ka dabali tigɛ gɛlɛya in bi ban cogo min na nin alimuba in nin walijuba in min ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye k'a dɔn a kumana Bamanjan wale min ye an ka jamana sɔrɔdasiw sɔrɔ ka taa bato min fana n'o ye bato tumutu ye gɛlɛya min y'a sɔrɔ alamisa tɛmɛnen maa si den kelen tɛ jamana kɔnɔ min kan ka to kɔfɛ i k'a dɔn makari ani dɛmɛ tali k'an ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ buye a ko n'i y'a da ale ma politikimɔgɔw ka sabali u k'u hakili sigi Bojuba to ko bɛɛ lajɛlen n'a waati don u b'ara ka ɲinifɛn minnu kɛ walima u b'ara ka wulikajɔ minnu boloda ka ɲɛsin wotow ka kɛ sini a ka kɛ sinikɛnɛ o tuma jɔnni ɲɛ cilen don jɔnni ɲɛ tɛ ko tiɲɛ na bi jamana bi sɔrɔdasiw de bolo sɔrɔdasiw de b'ara ka kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw de b'ara ka jamana kisi jɔnni bi sɔn jamana bɛ nin gɛlɛya baden kɔnɔ ka t'o ta k'o di maa wɛrɛ gansan ma minnu ye baara in daminɛ ni ka yɔrɔ fura k'a fɔ k'olu ka bɔ yen
o kuma ale ɲɔrɔ siribukɛ kanubaw ni lapasabaw ni kalandenw jamana ma hakilimaw a bi wele dakɛ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma I k'a dɔn dugawu don an k'o kɛ ka ɲɛsin forow ma o bannen kɔfɛ an ka wulikajɔ boloda dɛmɛ o dɛmɛ ani se o se b'an ye I k'a dɔn transition dɛmɛni o ye wajibi o kuma an ka fara nin colonels la u ka jamana fura k'a jɛ ni basigi nana kuma min ni hakilisigi nana kuma min an b'an faso de la tɛ taa ka maa dan jamana a nata ka di maa ma malidenw ko min kan ka sigi a bɔ jamana ɲɛmaa la bi kɔni ale bu ye ka hakilina ye nin ye k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka sabali an ka tugu I k'a dɔn cɛmancɛ fanga la n'o ye transition ye an k'u dɛmɛ an ka seko la ale yɛrɛ surufukɛ I k'a dɔn a se ye fɔ ɲɛ ala deli la a bara k'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ bɛ tigɛ dun ko kura nouvelle horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Demba Konte karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye Vladimir Poutine ye n'o ye Irisiw ka masakɛ ye ale ni anw fana ka masakɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko ni cɛ fila u ye waati jan kɛ kuma la sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ɲɔgɔn in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ n'i y'a lajɛ kabini alamisa don Bamanciw ye Bamancɛ walimu ta k'an ka baton sɛgɛrɛ n'o ye baton Tombouctou ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ kɛra kasara belebeleba ye maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko filanitɛriya min bɛ Mali ni Irisi la cɛ o dogolen tɛ diɲɛma la min ye Irisiw ka masakɛ ye n'o ye Vladimir Poutine ye ale kɔni ye nɛgɛjuru ta ni ka colonel Assimi Goïta wele karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ni k'a ka dugawu don ta k'a sɛgɛrɛ maliden minnu tora baton jadi la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko Ala k'u dayɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ min fɔ colonel Assimi Goïta ye a k'a daga sunɔgɔ min ye Mali ni Irisi la ka jɛɲɔgɔnya karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko dala fɔli tɛ dɛ k'a bɛna yira kɛnɛ ka ɲɛgwɛn o tuma min ye don n'a nataw ye ko Mali ɲɛmɔgɔw k'u sigi a kan min ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛw ye u bɛna fara dɔ bɛna fara dɔ kan u ka dɔ kɛ sa karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ni k'a ka baara kologiriya a ko min ye dɔw b'an ka jamana kɔnɔ dɛ nka ko camanba de bɛna fara ka don n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko min ye Vladimir Poutine ye a y'a yira k'a fɔ a ka kɛlɛkɛminɛw karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ don n'a nataw la olu bɛna di Mali ma minnu bɛ u bɛna Bamanciw ka yɔrɔ dugulenw bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a ban n'o dɔnna k'o ban n'o ye renseignement ye min kan ka ko la ko baara bɛ boloda o kuma k'a fɔ de ko jugu bɛna se sɔrɔ Mali kan ko Assimi k'a daga sunɔgɔ ko kuma t'a la Poutine y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min kɔni ye Mali ye o kuma dɛmɛɲɔgɔn belebele de bɛna kɛ don n'a nataw la o kuma min kɔni ye Poutine ye I b'a ye k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ye a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye baara dɔ kɛ Nations Unies na n'o de ye sanction wulili ka bɔ Mali kan min ye danna juguya min taara ka Mali ɲɛmaaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye Irisila ye olu kɔni kɛmɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ u ka danna juguya in ta ka bɔ Mali kan ko Mali n'o man kan min ye juwakun furancɛ in ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ kɛnɛ sigira Lamɛrikɛn jamana na min kɔni ye Irisila ye u y'a datulu la k'a da jaba la o kuma min ye sanction kɔni a ka wuli ka bɔ Mali kan min ye Assimi Goïta ye a ye Poutine fo k'a waleɲuman dɔn a ka kanubagaya la a n'a ka ŋaniya ɲumanya la ni k'a ɲɛsin Mali ani malidenw kelen na bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n bala tɔgɔ bɛ di wajibatɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le serment min ye Abu Bertɛ nin ye Abu ka fasiri ye ko cogo di wajibatɛ k'a dɔn ministre kura min n'a sigira ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille wajibatɛ k'a dɔn nin ye muso ŋana ye sabula wajibatɛ anw bi deli ka min fɔ yan a n'an ka miiri ye min ye muso in y'o de kɛ nka sɛbɛnnikɛla ye min fɔ an k'o lakali fɔlɔ hakilina an na tila k'o d'a kan muso den kɔlɛ ani i k'a dɔn jamana i k'a dɔn a laadakɔrɔw o maraba o de ministère de la promotion de la femme de la famille de l'enfant de la femme a tɔgɔ de ko madame Kulibali Mariam Mayiga madame Kulibali Mariam Mayiga ne ma d'a la ni nin ɲɔgɔnna ministre de la ka kɛ fɔlɔ a ko camancɛ fanga ye wele bila ma kɔsa in na wajibatɛ k'a dɔn a ka kɛ ministre ye dɔgɔkun 3 dama a kelen ministre ye a nana jateminɛ kɛ kɔrɔla ye min ye wajibatɛ k'a dɔn faranga min dalen don ɲɔgɔn kan wajibatɛ n'o y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye a ye kɛnɛ fura k'a jɛ te tari kɛnɛ fura wajibatɛ o de bɛn dɛ i k'a dɔn section syndicale mɔgɔw ma muso in i k'a dɔn a nanen min kɛ tiɲɛ don a ye wele bila maa minnu ma a bɛɛ lajɛlen maa kalannen ye n'i y'a mɛn universitaire kalan da y'o ye wajibatɛ i k'a dɔn ninnu kɔni a ye wele bila maakuraw caman ma
i k'a dɔn min ye conseil technique ye a yɛrɛ ka yɔrɔ la min ye section syndicale wajabate i k'a dɔn olu kɔni diminen don bi fo k'a fɔ k'a to ten munna muso nana i k'a dɔn ka maakɔrɔ bɔ yen ne ko section syndicale aw de ye ministre ye waa tari Mariamu Mayiga de ye ministre ye madame de ye ministre ye alors n'a ko min o de bɛ kɛ alors ministre nana pour le bon fonctionnement du département voilà maa min ni maa min b'a arranger Mali ko filɛ dɛ an bɛ tile kan de fɔ naamu sɛbɛnnikɛla ko muso in kɔni ka nin kɛ i k'a dɔn syndicat mɔɔw u bɛ wuli ka jɔ la wajabate k'a dɔn ayi nin barika bonyana nin yɛlɛmaliba in ka bɛɛ gɛn o tuma maakura minnu welela ka n'o olu kɛ baarakɛla kuraw ye olu tɛ malidenw ye malidenw don u n'a ka baara man kan wa u n'a ka kan. Bon, ça c'est quelle section syndicale? Ça c'est quelle section syndicale? Voilà. Maliko filɛ. Même le choix du ministre, vous vous imposez. Baara tɛ se ka kɛ o. Maliko de filɛ nin ye. Wajabate. Naamu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko i k'a dɔn ayiwa syndicat ka kuma. Colonel i k'a dɔn baara wɛrɛ b'olu bolo min tɛ nin ye o. U taara lettre kɛ ka ɲɛsin. An m'a ye a ye muso min da ka kɛ ministre ye. Anw ka département nin gɛlɛya caman de bɛ yen. Wa anw minnu ye syndicat ye. Anw laban n'a ti bɛn koyi. Sabula anw bɛna gɛlɛya ta k'a sɛgɛrɛ. Ni min ye cɛ ye gɛlɛya tɛ k'a sɛgɛrɛ. Sɔrɔsiw bɛ yan o. Sɔrɔsi fanga don. N'a b'u kɔnɔ ko ninnu bɛ tulonkɛ de la. A ko tɛ gɛlɛya bilen o. Sɔrɔsi fanga don n'a tɛ gɛlɛya. Lui, il est indispensable dans ce pays-là. Abada. Il y a quelqu'un qui a non. Il veut dire quoi dans l'année? Voilà. C'est que je veux ministre là. Il veut une fois ma belle. Secrétaire général, conseiller technique, conseiller temps, DFM, même le chauffeur. Voilà. Allez, planton. Il faut tout changer. Aflade. Dossier bolo de boulot 10 ans 20 ans dossier yɛlɛma ma kɛ suɲɛni kɛra u b'a dɔn bɛlɛn bɛ u b'a bɛɛ dɔn mais foyi tɛ fɔ e bɛ sigi jala de la k'olu k'e conseiller foroko lankolon sigilen bɛ yen merci madame le ministre Allah ni ne bɛ nin ministre madame Kulibali Mariam Mayiga wajabate k'a dɔn nin gɛn bɛ a sigilen don i k'a dɔn syndicat kɔni kelen bɛ k'i ɲi de bɔ wajabate a dun tɛ tulonkɛ maa min garila ka se ka nin baara in kɛ wajabate ko kɛko ɲuman kama a ko ale talen don baara de kama baara min n'ale ni maa min bɛ se ka ɲɛ baara la min ni min ka d'ale yɛlɛma ka na i k'a dɔn nin département in na wajabate a b'o de nɔfɛ maintenant anw b'a juger de don min n'a bɔra ministère la an b'a juger par rapport à ce qu'elle a fait kosɛbɛ o don mina le o ma se fɔlɔ ni min ye cɛ k'i ye syndicat ye walima i ye nin ye e ka kala maga la an ka laɲini sabatilen bi la ka sɔrɔ hali tasuma ma mɛn an tun bɛ ne nɔfɛ mais quoi o kɛbaga nalen ministre directeur général n'i taara ala Wajabate nin ye terre à terre de maa ma bɛɛ kabini na a bɛɛ gɛn il faut tout changer wulibali don dɛ ni m'a changé kɔrɔlen taara taacogo min na o kelen bɛ taa nin ye walahi u b'a dabiri nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ les serments kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne b'o serment kelen ta bravo madame le ministre maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye u ko mun a ko min ye ministre du commerce et de l'industrie ye n'o ye Musa Alassane Diallo karamɔgɔ Dabatungura e ko a ma tiɲɛ fɔ paratata ta de sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Musa Alassane Diallo ni maa min b'a dɔn a ka kɛwalew la karamɔgɔ Dabatungura a tɛ munumunu salon ni jɛngɛnjɛngɛn fɛ min ye o y'o ye ale fɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamana bɛ dabolo min na min ye jamanadenw kulu sago kɛ min ye Mali k'a bɔ degun kɔnɔ o degun kɔnɔ colonel Assimi Goïta wele bila ma karamɔgɔ Dabatungura cɛ min don a ye ŋaniya caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko jɔ kun tɛmɛnen a ye munumunu salo bolo da sabu min ye nɛgɛko kuma dɔ tun bɛ yen n'o de ye nɛgɛ dilannaw ka nɛgɛ k'a tɛ ka dafa karamɔgɔ Dabatungura munna nɛgɛ tɛ ka dafa usine na Musa Alassane Diallo a ye tabali gosi a y'a ɲɛ bilen a ye kangari da a ko nin ko in tɛ kɛ kuma ye k'ale to bureau kɔnɔ ale yɛrɛ b'a senna bila ni ka wuli ka taa usine kɔnɔ ni ka taa baara kɛcogo lajɛ sɛbɛnnikɛla ko Musa Alassane Diallo min ye nɛgɛdilanwaraw ye Mali kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura a y'u mɔmɔ k'u lajɛ min bɛ ka fɔ tiɲɛ don wa karamɔgɔ Dabatungura minnu bɛ n'olu ka nɛgɛw tɛ ka dafa a ye kangari mun ta k'a da olu ye n'a bɛ fɛ a ka usine ka datugu a ɲɔgɔn wɛrɛ kana mɛn bilen sɛbɛnnikɛla ko min y'o baaraw bannen k'o ban tuma min na a nana lajɛ kɛ karamɔgɔ Dabatungura min y'a ka conseil mun ɲɛsinnen bɛ commerce ko ma ale ni usine ko ma ka taa bila min ye nɛgɛjuraw ye karamɔgɔ Dabatungura min ye nɛgɛ baarakɛlaw ye a ye nin bɛɛ lajɛlen wele ni ka se ka kuma kɛ kuma ye min ye ko min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ kana ye bilen
sɛbɛnnikɛla ko min ye DGCC karamɔgɔ de b'a tuma olu minnu ka baara ye kɔlɔsiliw ye a ye kangari gɛlɛn ta ni k'a daw ɲɛmaa ye k'a yira k'a fɔ nɛgɛ n'ale bɛ dilan Mali kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tuma k'a décharge o bɛ fɛn min fɔ Mali gouvernement ka bɛnkan kɔnɔ a ka bato a bato cogo la min ye nɛgɛ ye n'a bɔra a kan ka se yɔrɔ minnu na ka s'a se yɔrɔ la sɔngɔ min kan ka d'a kan o sɔngɔ kelen dɔrɔn bɛ kana fara kan min ye nɛgɛ ye a ka baarakɛlaw nafa so bin banbalen b'an ka jamanaw n'a turu danbɛ nɛgɛ kun a ɲɔgɔn wɛrɛ kana ye Mali kɔnɔ bilen Musa Alassane Diallo karamɔgɔ de b'a tuma a ye kangari mun da a ko n'a y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn bilen min kan ka k'o kɔ la k'o bɛ kɛ wa k'o tɛna kɛ kuncini ye dɛ a ko min kɔni ye kangari ye a fɔ kun y'a ka mɛn ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le serment kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don nɛgɛ ti dafa i k'a dɔn a fiyɛfiyɛ ti dafa a kundama tɛ dafiya foyi tɛ dafa Wajabate an bɛ donni min na i ko bi Mali kɔnɔ an b'an yɛrɛ tugu di n'o tɛ minan ɲuman bi sɔrɔ yɔrɔ min ni namara t'a la jango nɛgɛko la o to so dufu ma so dufu kelen yan i ɲɛ bɛ kulu min na kulu min filɛ nin ye n k'i ɲininka fo kulukɔrɔ kulu min filɛ Bamakɔ yan fo kulukɔrɔ a bɛɛ ye nɛgɛfin de ye subhanalahi a bɛɛ ye nɛgɛ de ye sodufu b'o kulu de kari k'a nɛgɛ ta k'a yele k'a dafa maa wɛrɛ bɛ n'o nɛgɛ san ka tila ka taa dɔ b'a la k'o feere lamini kelen de e tɛ ja cɛ n donko ka ca dɛ n'i ye n ka ko di Ala ma i ti malo o ye tiɲɛ Wajabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka l'indépendant min ye Sori Ibrahima Kulubali a ye nin sɛbɛn Wajabate k'a dɔn nganamu ani janfa ni wari dun o kadara kɔnɔ Wajabate k'a dɔn tɛgɛ dara DFM ka ministère des sports Wajabate hali n'a sɔrɔla tile fila in na a bilala Wajabate k'a dɔn ministre Musa Aga Atayer ale de kun ye a ministre des sports ye ko in bi kɛ waati min somin kɛra Wajabate ni kana jateminɛ kɛ i k'a dɔn Coupe d'Afrique min dɛmɛna Cameroun jamana na Mali ye wari caman de bɔ an ka samata sɛgɛw ye ayiwa min bɛ se k'a to ndolata yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa fɛn o fɛn n'o ye wari bɔta ye o bɛ se ka lafiya gɛlɛya kana don u ka ko la wari kasabi bɔta a cayara Wajabate sɛbɛnnikɛla ko wari min bɔra a bɛrɛ ta an ka samata sɛgɛw ma taa yɔrɔ jan sabula Cameroun janjo ma jaw la Wajabate k'a don éliminer na ni bolokoli ma bɔ bilakoro kan bogi i k'a dɔn ti saga ma wa Wajabate a ko jateminɛ nana kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a nana ye k'a fɔ directeur de finance du matériel DFM ministère de la jeunesse des sports a to de ko Ablaye Traoré dɔw ko maa ɲɛnama don maa sɛbɛ don ngo n'a ta bɛɛ Wajabate a sɔrɔla warifɛ kunna a dafalen don a la ani régisseur Wajabate k'a don kun minɛna u ye don a kun damadɔ kɛ kaso b'o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa juru kɔni y'o bara ka b'u kana tile fila in na sabula a fɔr'u ka t'u kaso Wajabate k'a dɔn mun na Musa Atayer ale min kun ye ministre ye a waati la Wajabate k'a dɔn sɔmin kelen don a yɛrɛ la k'a fɔ a da nɔrɔkɛlen bɛ sabula ayiwa pôle économique olu y'a wele siɲɛ caman ni ka taa ɲininka a dala k'a la wari ko in jugo la Wajabate k'a dɔn juru nana yoba mun na ministre Musa Atayer ale kɔni y'a ka kumaw fɔ i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ wari fɛn o fɛn turunnen don wari fɛn o fɛn kelen bɛ majɛ ye Wajabate i k'a dɔn ale b'a bɛɛ lajɛlen sara o tuma a baarakɛɲɔgɔnkɔrɔ ninnu olu ka bila sɛbɛnnikɛla ko sɔmin kelen don wari kasabi min na miliyɔn kɛmɛ seegin sefa wari Wajabate i k'a dɔn o de taara ka don samatasɛgɛw u ka nin dali la wari in dun i k'a dɔn u ma mɛn i k'a dɔn wari tɔba de tora ko in yɛrɛ nana dɔn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko an ka samatasɛgɛw u ka ntolantanaba dɔ bi kɔfɛ o ka nani ani u ka labɛn ni fɛn maa min b'o ka baara kɛ Wajabate i k'a dɔn o de taara i plaignye ayiwa i k'a dɔn tribunal la sabula o ko u ye facture dɔ dilan miliyɔn 200 bɔɲanko ale ka facture kun t'o bɔ koyi o tuma sɔmin kelen don k'a fɔ Musa Atayer a n'a ka DFM ani régisseur Wajabate wari tɔ in dogolen d'u bolo u k'a bɔ ni ministre kɔni ma ɲɛ k'a fɔ ale yɛrɛ sɔnna wari in kɔni a na wari in sara sɛbɛnnikɛla ko dalu jumɛn in bolo a wari sara ka da mun kan a yɛrɛ ni kisitɔ don wa yalima ninnu kisitɔ don a siranna Wajabate n'o tɛ ni waati don ni cɛ don Wajabate a kun kan ka baara de bila ka démissionner n'a démissionnera Wajabate a b'a fɔ sariatigiw filɛ o kuma u kan ka kuma min ye tiɲɛ ni nkalon a bɛ bɔ ɲɔgɔn na Wajabate gɛlɛya tɛ o i mɛnna o i ma mɛn i bɛ bɔ a la ni mɔɔ y'i don fɛn min na u b'i bɔ a la waati min man ja ni Ala y'i don min na i tɛ b'o la bilen u y'a gɛrɛndɛ k'a sigi Lamini da la a m'a bila a taara wa a taara n'a yɛrɛ ye wa bi de ka di
Allah fi alendo bi voilà Mali fama ye nin de ibi fait so mi bi kila u bu pour halibi ku be placer inde nyini no te ni ne ye afura ko million ngeme jegi tunna ata tu démissionnes c'est la moindre chose voilà ibi ti bloquer justice ka boloka ibi bla justice ka boloka ko ti ta de ni yu boto e fama ya bo jaba te ko foni marton taruka mo ku ngolo la c'est c'est ni munye sebenyi anye mi bo indépendant kono akabi bolla antetemi tejmei Zara onzona ngomi karabugo da batungara mbala tukobedi bwaje watende bembulo karikado jenzena kuna funi kunvolo ko ni zoro la ikado et réseaux sociaux de ka ministre koro Baber maître Baber Gano soro ni ndomado politique mado bwaje bate ikado minu ngwani na commando ye minu ngwani nulu ta fe ka ye u ba fe ka Baber yere de toi tien e jamana kono o de la u ye sɛbɛnni kɛ ni k'a dɔn anw da Bɔjabate ani sɛbɛnnikɛlaw ko maître Baber Gano k'a ye kusukusu kɛ sabula min ye sariyatigiw ye olu wulilen don a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ don Mali ye jamana ye bi i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o de b'a la ko tiɲɛni kɛra i fɛ Bɔjabate k'a dɔn tɛgɛ bɛ da i kan jango bi maa o maa n'o ye fangakɔrɔ maa ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya b'a caman de kan i bɛ ka tile i k'a dɔn a ka maakɔrɔw gɛlɛya b'a bɛɛ kan dɔw kɔni k'u ɲɛna a dabɔra sa Baber kɔni i k'a dɔn a ta kɛra 2 ani tila ye nka réseaux sociaux a ye tɔgɔtiɲɛba de ta ka maître Baber Gano sɛgɛrɛ sabula kunnafoni min fɔra a fɛ pôle économique de Bamako kun y'a wele ni k'a ɲininka u tilala k'a wele k'a ɲininka Bɔjabate k'a dɔn ɲininkali kɔtigɛbali pôle économique fɛ u laban ye kaso ye k'a na kɛ maître Baber Gano alamisa tɛmɛnen k'a ye kusukusu kɛ ni ka taa Laginɛ jamana na an dafɛ jamana in dɔrɔn a ko kɔrɔfɔ in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ maître Baber Gano yana a ka kɛ ministre ye i k'a dɔn avocat n'a bɔra ministeriya la avocat sɛbɛnnikɛla ko a ye baara caman kɛ ani jamana cɛ jɔnni bɛ se k'o bali sabula a ka baara ye ayiwa avocaya de ye Bɔjabate ani ka sariya ɲɛfɔ i k'a dɔn foroba cakɛdaw ye a bɛ wele o baaraw la Bɔjabate k'a dɔn n'a sɔrɔla kuma min ni kuma min bɛ fɔ n'a ɲininkali o baaraw kɛcogo la Bɔjabate k'a dɔn o ti baasi nga bolila o ko in galo ye sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ de n'a kumana alamisa tɛmɛnen 15h30 ale Baber wele Baber ma sɔn ka jaabi da o kumana n'o tɛ dɔw yɛrɛ kɔni ko k'a minɛnen bɛ a ka di maa caman ye jango awa politiki juguya ka taa se maa wɛrɛw ma a kuma ni minnu ye a ka se ka minɛ k'a datugu hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa bɛ minɛ Bɔjabate fo minɛnko fana ka yila sɛbɛnnikɛla k'o fana ye tarafatani o kuma Baber Gano sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ a ma minɛ bi a ma minɛ sini a b'a ka denbaya la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la arc-en-ciel la maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ o ye HBT a ko min ye nin cɛ ye k'a tora dɔnko la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min kɔni ye nin sigidala kunnafoni ye i b'a ye k'a fɔ kalo tɛmɛnen n'o utu kalo tile 20 ka duguja 21 na nin cɛ o kɛn bɛ k'a tɔgɔ don bɛrɛ la n'o ye Kati ye san 40 ani san 3 karamɔgɔ Dabatungara walimuso nɔfɛ k'u y'a kantigɛ walimuso nɔfɛ k'a kantigɛ o y'a jɛ o walimuso kɔni o bɛ dugu in kɔnɔ bi dɛ ni muso ba bɔ ba den na i bin nɔrɔ walimuso la cogo di Ala k'an ni silamɛw yarabi karamɔgɔ Dabatungara sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ ye sɛgɛ ka sɛden ta karamɔgɔ Dabatungara ni ka sigi sɛsulu ka sɛden dun o ye sɛtigi ma ɲɛdonya ye a ko min ye ni cɛ ye n'o ye Kati ye min ye kamalen cɛ ɲuman don karamɔgɔ Dabatungara ba dela k'a fɔ a ka da yɛrɛ ye o tuma min ye buruburunin b'a kun ale de kɔni ni musoya jasa a bɛ tugu de nɔfɛ kɛrɛtɛtɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ni muso in ye karamɔgɔ Dabatungara a taara kɛrɛtɛtɛ tugu daminɛ a nɔfɛ a y'a yira la k'a fɔ a barata ne ye muso furulen ye o m'ale farifa abada sɛbɛnnikɛla ko min ye muso furulenw ye ale bɛ ɲɛmacin ka bila olu de la karamɔgɔ Dabatungara fo ka taa muso k'a kunkolo yɛlɛma min ye a furukɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni min juguyara ka tɛmɛ a bɛɛ kan dɛ o de ye nin don in su n'o ye kalo tile 20 ka duguja 21 na min kɔni muso furukɛ ye karamɔgɔ Dabatungara a na kɛ n'o kun taara taama la a dun sɔmina k'a fɔ ale muso kɔni a ka kɛwalew yɛlɛmana karamɔgɔ Dabatungara a na kɛ ni ani dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi min ye furukɛ n'o ye HD ye a nana dɔdɔlima kɛ karamɔgɔ Dabatungara min ye nin don in su ye ka na bali ka don a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ da kɛrɛ jigɛnnen bɛɛ a y'i bolo maga da la k'a kun dengun a ɲɛ b'a furumuso ni ɲamakɛ la n'o ye Kati fo cɛ ka so kɔnɔ Ala ye kojugu jira a yɛrɛ la
lere sabanikala ko karamɔgɔ daba tugura min ye cɛ ye a dɛsɛra dusu la o kuma min kɔni a ka bese bila yɔrɔ kuma jan kɛnɛda la a y'i kari ka bese ta bese dajalen funafuna karamɔgɔ daba tugura a sina k'a cɛnɛ dugu ma ni ka karo yɛrɛ tigɛ a nɔfɛ ni ka furu ɲamakɛ in lajɛ karamɔgɔ daba tugura a ko k'a bɛ boli cogo cogo a y'i jɔ ani da cɛ ni k'a kan lajɛ k'a k'a kun lew jaki ka sin ka basi kɛnɛ suru ten muso kun muso taayɔrɔ ma sɔrɔ la o y'i jɔ de ka kɛ kasi ye mais a ka baara ma non n'o kɛra a ko tɔ na juguya mais baara ma dafa o ale ka baara ma dafa o n'a kun kɛra u fila o n'i ye ɲamakɛ tigɛ ta i bɛ muso fana tigɛ ta ka d'a kan a ɲɔgɔnna wɛrɛ ti kɛ o fana ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye ɲamakɛ kɔni ale ye kule daminɛ sigiɲɔgɔn kɔni bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a danbɛ basi la maa dɔw bɛ olu dusu ka kali olu y'a yira k'a fɔ a jo tɛ nin na karamɔgɔ daba tugura hali n'a ye maa ni muso min a ka so kɔnɔ o tuma ko sariya tigilamɔgɔw bɛ a k'a ta da sariya tulo kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnna ka k'ale yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko dɔw y'a yira k'a fɔ min kɔni o ye kolokɔlakan ye min kɔni kana maga min ye cɛ k'a muso minɛ fɔ a si dilan kan walimuso don a ko abada min kɛra la dɛ n'olu kun don olu tun b'a kun tigɛ ka bɔ a kan da sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dusu mankan o tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni lakanabaaw ye karamɔgɔ daba tugura a bilalen bɛ polisilakaw ka dɛngɛnna kɔnɔ o tuma olu bɛ k'a ko dɔdɔlɔma k'a lajɛ ko ni ko in a daminɛna cogo min na fo ka taa fila ko kantigɛli kɛra o tuma min kɔni cɛ in ye san n'o ye HD ye o kɛn bɛ k'a minɛ a bɛ bolola nin waati kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'ale man nimisa dɛ hali ni seginni kɛra kan sini a b'a kantigɛ tuguni ale ta y'a muso ye a ka woroden 10 karamɔgɔ daba tugura o tuma maa wɛrɛ ka t'i ɲɛ jɔ o la kɛra tɛ fo ale si sokɔnɔna na ko ye ɲɛdonna dan ye a ti ɲɛ kunnafoni fila nin ye Ala k'an kisi yarabi an ye min bɔ arc-en-ciel kɔnɔ a ka bi boli Bɔjabate kun t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye Bɔjabate k'a dɔn sigida dɔ la nin kamalen galaki ninnu sɔminen bɛ walimuso la Bɔjabate k'a dɔn ayiwa cɛ kɔni ka taama misɛnnin ka ca sabula sugu jɔla don Bɔjabate nka marifa b'a bolo jele b'a bolo ndola b'a bolo sigidalama bɛɛ b'a dɔn cɛfarin don Bɔjabate nka sugu ti jɔ dafɛla la ni dankɔrɔba in ma taa o do a jɔ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa ɲamakɛ caman de bɛ muso in bolo Bɔjabate nin don ɲamakɛ fila i k'a dɔn kabini u kɔni zɔmina k'a fɔ kɛrɛfɛ dugu in sugu bi jɔ bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔra Bɔjabate k'a dɔn fɔlɔ o nana surafana bi fitiri bi sali surafana ma mɔ haraba ka sin k'i kari so kɔnɔ ten a kari so kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn o sina ka kulusi ni duloki bɔ k'a bi ko dabɔ furukɛ mankan bɔra dukɛnɛ na ani wula ani su yanga marhaba a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ muso ko a ma da belebeleba dɔ sigilen don so camancɛ la k'a ka don kɔnɔ a sina ka don da in kɔnɔ muso ye da biri a da cɛ nana ka n'i sigi Bɔjabate n k'i ɲininka i k'a dɔn ayiwa min a ma waati bɔ ɲamakɛ filanan nana haraba o ma foli ka sin kari so kɔnɔ a delilen don a la o don so kɔnɔ ka taa dankɔrɔba in sigilen sɔrɔ ko a ni su a ko ba ɲɛba ko ba kurutumu de ko da min b'i bolo k'i k'a segin a ma ko kɔɲɔ b'u bolo sini a ko da filɛ a ko da filɛ o fana ye Ala minɛ k'i ɲun da kɔrɔ musigiba b'a kun na digida kalo yele la bara ka taa a taama to a sina k'i kando ten a ko Ala farala ne ka bi koyi nin kun bɛ ne fa bi o min bi da kɔnɔ o y'i kando a ma ten ko Ala faralen ka ne kun a y'i yuru ka bɔ da la k'a fara dugu ma po ɲɛmuguden i bɛna n fɔ a ni jatigɛ ye Ala faral'u bɛɛ kan Bɔjabate k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi an b'a bila yan pepewu karamɔgɔ bi ta an b'a bila yan o tuma yan'an ka don